Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Allô les abonnés, aw shira herela, ala kan kile herela. Alhamdulillah bi sogmanna abalmancelo doga karamogo do denche doga kalande no e maître Badra Ali Badini di sabari kan. Alhamdulillah mboran ala to bakile sogmanna ngombo dawma. Seli suryana abse ka ninke ka aw bulu dafana e kasika seli diabo. Ni gundo nyuma e wadudu tasrifulo wadudu ka tasrifu sralo abe tasrifu deke kasika wari yere soro wa muwa o soro yani kile nani konona na ibe se ka bara bi shuina sini ibe wuliti kile be wa muwa ndafan soro atina waramse de abin na war kuturu kele abe se ka ke sufla abe se ka ke susa ma ti teme shunan kan a shunani kon te teme fiu fo wa muwa ndafan ka do ibolo na ya soro ibe tuwabu jamana na alhamdulillah o tono ka bunga teme parce que ni be franci ibe euro wa muwa ne soro ni be ameriki ibe dollar wa muwa ne soro ni bi saudi arale ibi riyali wa mugane soro una nyona jamana minun ka war valeur ka bon ni bo lu jamana nun kono eta nafa ka bon ateme anu mimbe farafina ya nanu be sefa le duna anu ta koni wa mugane dronu akana siga kwa ala to dolo anya barale amba ta ka dawma aw yere ala to chama bara anga ala to dinuna aya chionye abana anga privé kono ka fo ka antando naye akadan ambe kan nafa an ganiyati dore beka nafa dugukolo kan silame bɛɛ lajɛlen inshallah donc akana siga ni min b'a baara dɔrɔn a ka baara fana ka nɔgɔ bon ɲana mu don a baara kɛcogo la k'a ɲɛfɔ aw ye an b'a ɲini aw fɛ an b'an ka kuma kɔrɔ kɛra dalamaga ye a kana ɲina ka abonné a ye abonné tuma bɛɛ n tɛ sɛgɛn n b'a fɔ aw ye a fana ye jija a bɛ abonné n'aw abonné n'a kana ɲina a bɛ notification like pour que ni video bilara a kana fɔ aw kɔ a kana ɲina a ye video ninnu partage walasa an balima minnu ti nin ko in kalama o fana ka se ka nafa n'an ka ala tɔgɔ diiniw ye aw kana ɲina an bɛ deli k'a fɔ aw ɲɛna ko groupe b'an bolo groupe fila n'o ye whatsapp ye ani telegram n'an ko groupe a bɛ wele ten ne sinon kalanso de don ala tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen an bɛ ka maaw kalan a kan bi alhamdulillah an bɛ taara mɔgɔ 300 ka ban a dayɛlɛla a ma mɛn an bɛ taara mɔgɔ 300 ka ban an tɛna aw nɛgɛ maa o maa yɛlɛla groupe sanfɛ kɔni i ti nimisa parce que i bɛna fɔ ko i bɛ nimisa le munna i ma yɛlɛ joona n'o tɛ i kɔni ti nimisa ko munna i yɛlɛla kalan sugu bɛɛ an b'o de k'a kan ka taa moriya bolo kan ka taa ala tɔgɔw bolo kan an bɛ fɛn minnu d'aw ma yan ni tiɲɛ b'aw la ala kama fu munna aw bɛna taa don groupe la ko nɛgɛnɛgɛli de bɛ sɔrɔ yen o ka ɲi ka hakilima bɛɛ lajɛlen sɔmi yen ko n bɛ téléchargement kɛ o tɛ ko nimisara ko karamɔgɔ cɛ ma nin yɔrɔ nin ɲɛfɔ o taara i kɔni b'a dafalen sɔrɔ n'i ma min faamuya i bɛ ɲininkali kɛ o t'a bɛɛ ye an bɛ maaw kalan nin yɔrɔ nin bɛ kɛ ten nin ko in bɛ kɛ ten nin yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka nin ko in ka karamɔgɔya gundo bɛɛ di groupe sanfɛ la an b'o kɛ ala tɔgɔ dɔw b'an bolo a ti ko an na an b'o d'aw ma yan a ti se ka ɲa n'an y'o kɛ ala yɛrɛ bɛ jigin an na n'o tɛ même ni wadudu min an ɲɛ b'a la ten nin ye tabdili de ye nin yɔrɔ na a tasirifu lo mais ka waati kelen kelen parce que wadudu waa kɛmɛ ka waati min a ka waati kelen kelen nin a bɛ na yɔrɔ dɔ la a bɛ tabdili de kɛ suko ni dugujɛ mais a bɛ baara ni fɛn minnu ye a ti ko an na an b'o fɔ yan o maloya yɛrɛ b'an na mais n'aw sera groupe kan a ka ca ala fɛ a bɛ ko caman faamuya ni min bɛ ne fɛ ka fɔ aw ye commentaire taara a ye jija a bɛ taa groupe kan tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1420 kalo sara ye darisi 460 numéro le filɛ duguma appel filɛ duguma whatsapp fana filɛ sanfɛ n b'a fɔ aw ma k'aw ni ce an bɛna don ala tɔgɔ in baara cogo la a ka nɔgɔ a bɛna ka waati min sɛbɛn siɲɛ 20 a b'a sɛbɛn siɲɛ 19 24 a bɛ 20 don cɛmancɛla la a bɛ tila tuguni a bɛ yawa duuru sɛbɛn yawa duuru a b'o fana sɛbɛn siɲɛ 20 nasi na a b'a kɛ k'a kunkolo ko kunkolo dama le bɛ ko ka dan kan na a bɛ tila a bɛ ka waati min ci siɲɛ 1 nɛgɛ walaka kan a b'ale bila tasuma na a bɛ sɔrɔ ka wadudu wurudi daminɛ su fɔlɔ a b'a wurudi yawa duuru 10,000 mais n'a ye 1000 sɔrɔ a b'a fɔ ajibili ya jibrilu alayhi salam wal jinnu wa anta ya jinnu wa anta jinnul mara'atu ajibili ya jibrilu wa anta jinnul mara'atu a b'o fɔ siɲɛ 20 1000 na a b'ale fɔ siɲɛ 20 donc premier su a bɛna wurudi ya wadudu wurudi 10,000 ka ajibili nin fɔ siɲɛ 20 1000 bɛɛ la n'a wulila ka tile n'a ma wari sɔrɔ su filanan a bɛ ya wadudu wurudi siɲɛ 20 ka ajibili nin fɔ 1000 bɛɛ la siɲɛ 20 n'a ma wari sɔrɔ su sabanan a b'a fɔ a bɛ ya wadudu wurudi siɲɛ 30,000 ka ajibili nin wurudi 20 1000 bɛɛ la
sunan nan lo aba wurdi wa binani ya wadudu wa binani wa kelengelen be ko fe ajibili no fo chien muga muga membe se ka wura sire ko ati klinani ndafa fiyo wa muga ni ati do war msende adafan ne be don kuturu ba kele chien kele na famyana asaraka imuye asaraka idondo koro gwema sugaro kise dem muga ale ni tamaro sugaro kise gwema no de dem muga ale ni tamaro dem muga ale ni darsi muga gbana wode saraka yi akaka saraka mimbo ka soroka baran damne me shunani nti dafa fiyo fa buwa mugan mena tiga kono sababu buna alabo sababu ka buwa mugan dafa so ba fa ma woni ki assalamu alaikum